Une équipe avec beaucoup d'arrivées. Il fallait déjà chercher à sauver l'essentiel pour nous c'était de se qualifier. Donc en premier temps, on avait demandé aux jeunes gens d'aller les chercher plus haut pour essayer de secourir et puis après, en deuxième mi-temps, les laisser venir pour procéder par contre. Donc c'est ce que nous avons fait. En deuxième mi-temps, on les a laissés venir, on a procédé par contre, on avait 3 ou 4 ballons où on pourrait tuer le match. Malheureusement, on n'a pas été à droit devant les buts. Nous allons continuer de travailler pour améliorer notre ligne offensive. Effectivement, on a été un peu fébrile en seconde période, surtout derrière. On avait décidé de les laisser venir, les contenir et puis procéder par contre. Mais derrière, on a quand même concédé des espaces parce qu'on a une défense en reconstruction. Après le départ d'Aba, il fallait recoller avec Bakary Traoré qui est venu de l'équipe de Bakary Dian. C'est quelqu'un qui est en train de découvrir la compétition de haut niveau, qui a quelques difficultés à s'adapter. Donc ça nous a causé quelques soucis, mais nous allons continuer de travailler pour améliorer notre bastion défensif parce que je pense que, comme on le dit, qui veut gagner une compétition doit savoir bien défendre. Si on sait bien défendre, je pense qu'on pourra aller plus loin. Nous avons le temps de travailler, nous allons améliorer des choses. Il faut noter aussi que nous avons des jeunes joueurs, pour la plupart qui découvrent aussi la compétition de haut niveau. Nous allons continuer de travailler. Je pense que sur la prochaine manche, on va montrer un bien meilleur visage, Inch'Allah. O chokole frendo ano dakele frendo mi anga ton stade Malien de Bamako kala oti seba soro dru ani kananglo tempête mokaf kanka bo Centrafrique jamana ko nana segile mi stade Malien de Bamako mabla dakele ndrable mi flani kananglo ayo da Centrafrique kanka o ke so bi stade finebe qualifié ne kata tourna tala stade de jamaye watikele na mi tempête mokaf kabo Centrafrique o de blemaye donati me kuncha de kan ka ton fla bela jeni akala do kun tumaye kanyeshi anka toma kakani anga be mayala ka sena dolanti mi o ka sous-section ka wuli ka jodo mi kala bangoni jigana bugula kunu kari mi anga be mayalo ni Sherifla TV nyon soro atonga kuncha la flan kele kata Sherifla TV kanuna Alassane Aïdara ni nous connaît Robert Sena Duranti Nyafani ko dugubla wa usalla dawuli association anga be mayala yalla nyini ga badia ni sindiya bolontan ke Sherifla TV mawfe bolontan kera bangon jangne bu konnana septembre kalo kle muga ani shegi sibirido Aïdara ga kuru konnana inata gera tolo ani yala konnana sembo nyogona kofe ani jalatige baga ga file kofe dolantan damnena sa ni bagabagali chama ye association anga be mayala bi Sherifla TV maw segere anga folo konnana ola ubunu tola Sherifla TV DG were ube kungulo la teti kelen soro ko ke biye mime dolanda ele nuyi utani segena fiya bola ni oyi afiya bo ko fe Sherifla TV maw ye do fara bagabaga kan kosobe ninga contre attaque kelen soro tuguni ni DG be oke biflana e association anga be mayala maw engo sa dolan nyongirito association anga be mayala ube bi kelen soro mime dolantan nyongiri fla ani kele Sherifla TV mawga sebayala ka an karamo Seyd Badara Ali Ousmane Aïdara aka ton misigilendo ko anga ben mayala donc oni Sherifla TV ka haklina soro anga ni badia balontantan donc amba fo ka nyini ala fe shijani kenani labankonyma ko ala ko danama ka ko in sababu bela jele bora mogomna no en fana karamo Seyd Cherif Ousmane Madane Aïdara kale fo ka nyini ala fe ala ka shijani kenani lafiya ala ko dana ka demem ya foto ko na bi Sherifla TV abe wakati bo anga ni balontan ekipu ani mama mana be ambo tonda sabla anga modordru emi ka kayna fo kono mo kelen ko kono kulu jalene be bifo terrain ono bela jalembe nyogona men ya e bi balontan anu garambolo ko jugun comme bare en balontan do anga be mayala uni ambe kelen sinon antu anga bi sabare do la quoi mais bon bare do an ese ka bi kelen duma wala sa uti to wala juga ko jugu quoi parce que ko kuye mawo dama ba fene bi kelen duma nyana jado d'abord anga fari bonyona aka seka ka sababu ka dofra benka donc baraka nyon ko fe
a ka ye tuma dɔw la an ka se ka ɲɔgɔn ɲɛnajɛ fɛnɛ balontanw na donc bi y'a kɛra match dumanba ye alhamdulillah a kɛra kulo ni bɛn kɔnɔna la voilà donc Cherifla TV kɔni sɛbɛn an y'o ta alhamdulillah donc an ka fanga kɛra mun ye o kɛra fara ɲɔgɔn kan ye ani ka a bila kulonkɛ yɛrɛ minɛn kɔnɔna la o dɔrɔn de kɛra an ka fanga ye Cherifla TV mɔgɔ man ci fɔlɔ quoi mɔgɔ man ci fɔlɔ n'a bɔra wudu la voilà olu ye karamɔgɔlakaw ye o bɛ faamu sinon n'o bɔra la mɔgɔ man ci fɔlɔ non an pɛrɛnnen don sanga ni wagati an pɛrɛnnen don mɔgɔ mana na ka na an pɛrɛnnen don quoi nisɔndiya balontaw kɔni chaque fois que n'an ka baaraw ni darura t'an na o sira fɛ an pɛrɛnnen don quoi nisɔndiya bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an bɛ an ka bɛɛ Mayala président d'honneur yɛrɛ fo Seyd Badara Aidara an b'a fɔ kosɛbɛ donc ale ni an ka bɛɛ Mayala a comité bɛɛ lajɛlen cibaga o dalankolon tɛ sebaga kɔni o ye sebaga ye barisa association an ka bɛɛ Mayala o degede karamɔgɔ o ma sɔn ni cili ma an bɛ Ala fo ka kira fo k'an fana karamɔgɔ Seyd Ousmane Madani Aidara fo vraiment ka Badara Ali Ousmane Aidara fo ale min sababu ye nin bɛɛ ye mais kuma la teliya min y'an jɛ ka gɛn match in na an ka joueur ɲumanbaw aw yɛrɛ b'a kalama télé ka joueur bɛɛ mana télé sera yan dɔrɔn o ye fɛn min gɛlɛya o de ye ko joueur t'o bolo o la k'an ka joueur ɲɛnamaw d'o ma an ye joueur axe an ka axe titulaire an ye o d'o ma ka taa se an ka milieu fila ma ka taa se an ka neuf ma vraiment o de y'an jɛ parce que an ka bɛn Mayala bɛɛ b'a kɔnɔ quoi télé yɛrɛ b'an ka bɛn Mayala kɔnɔ o la an y'an yɛrɛ ji an ka hakɛ la k'a di télé ma o de y'o gagné quoi o la an b'an o kɔnɔ retour la n'Ala sɔnna ma retour n'o labɛnna cogo min na diɲɛ min'o ye bon folikan min bɛ n bolo an bɛ dugawu de kɛ samedi nata le 4 concert ba bɛ an ka bɛn Mayala comité Numurubugu bolo vraiment an bɛ dugawu kɛ Ala k'o jama don hɛrɛ la k'o bɔ hɛrɛ la télé yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la nisɔndiyara o kɔrɔ parce que o ye balontan ye an y'a dabɔ kulonkɛ min kama o y'a k'o ye vraiment an bɛ télé mɔgɔw fo a baarakɛla cɛman n'a musoman an b'a bɛɛ lajɛlen fo Ala k'an bɛɛ bɛn Mayala hakɛto b'a ka sɔli Ala Mamadu jama bɔra wa jama sewara ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na Cherifla TV maaw yɛrɛ ko nin ma balo olu la barisa olu bɛ taa match kɛyɔrɔ de la ka gagner u delilen do de la Ala k'a san wɛrɛ ta yira na Drissa ma bɛɛ ɲɛfɔ bi fila min kɔni don ne ka maaw kɔni m'o don kɔni o kɔni ye kɛnɛkan ko kɔni ye o maa min don maa ka bi kɔni don min ye bi fila in don an Cherifla TV yɛrɛ directeur ka bi fila de don o kuma wɛrɛ k'a fɔ anw tɛ an ka sebaaya ye wa foyi t'a la jɛlen don a bɛ kɛ sababu ye min ye an ka bɛn Mayala Burkina Faso kaw fɛ ayiwa min ye Bobo Julaso o ka bɛn Mayala bolofara don o fana ye badenya sɛnɛ dɔrɔnci belebele kɛ ayiwa an ka ɲɛmada sɛnɛ dɔrɔnciw fɛ an ka bɛn Mayala tɔndɛ minnu bɛ Burkina Faso Bobo Julaso marabolo kɔnɔ o ka jɔnjɔn sɛnɛ dɔrɔnci wulikajɔ fɔlɔ première édition sɛnɛ dɔrɔnci baaraw kɛla a kɛla sɛnɛ dɔrɔnci ye min tɛnɛna tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ an ka bɛn Mayala comité Bobo Julaso 2010 ka kɛ ni barabara dɔrɔnci ɲɛ a ye sɛnɛ dɔrɔncikuru fila bila sen kan kelen o bɛ bilenman na ton kelen o bɛ finman na o comité min filɛ nin ye a ma ɲɛmaa ye Cheikh Oustaz Modibo ye o ye baara fɔlɔ min bolo da o de ye ka sɛnɛ dɔrɔncikuru fila maaw fo o ka sɔrɔ ka kungoya gɛlɛ di tɔn filaw ka kari ɲɔgɔn na a kɛla sɛnɛ dɔrɔnci ye min tɛnɛna tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ nka laban na min ye bilenmaw ye o de labanna ni ka jɔnjɔn ta an ka bɛn Mayala tɔgɔ la jɔnjɔn comité Bobo 2010 o ka tulonkɛ dɔgɔdalen kun don ninnu diinɛ moderne sera fara ɲɔgɔn kan k'o bolo don ɲɔgɔn bolo sari an yɛrɛ ka laɲini an b'olu fɛ jamana ka fara ɲɔgɔn kan ten b'a ye bɛn min tun k'o la an b'olu fɛ dugu yɛrɛ ɲɛtaga bɛ to bɛɛ ɲɛ b'a la tant que n'an ma fara ɲɔgɔn kan jamana tɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. diinɛ nin Ala lo nana n'u ye nka anw minnu kɛra diinɛ taamabaw ye anw ka ɲɔgɔn kunbɛn ka kan kelen fɔ ka ɲɔgɔn faamu ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn bonya ne diinɛ n'a sɔrɔ ko chrétien o silamɛw o min kɛra an ka faw kɔrɔw ka diinɛw catholique o bɛɛ ka kuma kunba o ye ko an ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn bonya ka ɲɔgɔn jate o de y'a kɛ an fana y'an sen fa ka se ka na bɔ yan fɛn bɛ to an ka se ka o bonya ni lase masa Ala ma fɔlɔ ani fana ka bonya lase ɲɔgɔn ma ani ka foli tiɲɛ na an y'an sinin bɛ Moriba Yamba ale min kɛra association ka ɲɛmɔgɔ ye Bobo Julaso ya 2010 la nin hakili ɲuman in Serifukɛ ye nin hakili ɲuman min ta k'a don diɲɛ dugukolo kɔ kan bi an b'a fɔ dɛ a kɛra an ma hɛrɛ ye a kɛra kunkɔrɔta ye a kɛra wasa ye a kɛra kɔrɔta ye a kɛra don ye e k'a filɛ mɔgɔw tun t'a dɔn ko nin bɛ se ka kɛ diɲɛ dugukolo kɔ kan mɔgɔw tun ma lara dɛ k'a fɔ ko mun pɛrɛw ni chrétiens ni kafiriw bɛ se ka bɛn kɛ kelen ye
mayara mɔgɔw tun ma lan na a nafa ye an bɛɛ lajɛlen ka se ka don da kelen ka se ka bɔ da kelen o le an ka bɛn maya la komi o y'a fɔ cogo min bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara ni jɛkulu nin kan ka se ka baara kɛ folikan min bɛ ka di an karamɔgɔ Badara Aliyu Hayidara an b'a fɔ k'a ni wulikajɔ ani cɛsiri ni baara na hali bi ala ka fanga se ani minnu far'a kan o bɛna ni baara nin kɛ an ka dugawu b'o ye kosɛbɛ minnu fana bɛ jɔ an bɛ dugawu kɛ c'est le meilleur qui gagne inchallah minnu kɔni buriya olu de bɛna gagner an bɛ dugawu kɛ nabagaw bɛɛ lajɛlen an b'aw yɛrɛ fana fɔ an bi kɛnɛ barikama nin kan an ka bɛn mayara association an ka bɛn mayara kɛnɛ nin kan nin kɛnɛ nin kan chrétienw bɛ yen silamɛw bɛ yen landamɔgɔw bɛ yen kɛnɛ nin b'a yira k'a fɔ an na ko nin kɛnɛ nin kan ko diinɛ ko ti yan ko race ko ti yan yɔrɔ la an bɛɛ ye kelen an bɛɛ ye an fa adamadenw de an bi jɛn ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ ni donna kɛnɛ nin kan i t'a dɔn min ye min ye i t'a dɔn min ye min ye an bɛɛ ye kelen adamaden de ye. Bamananw ka kuma na ko subaga tɛ pan den ka munu ma a mɔkɛ ni ala kɛra a nana Madina a ka baara kunba belebelew dɔ kɛra nin de ye a ye tɔnba dɔ sigi Madina o tɔnba in kɔnɔ chrétienw dun b'a la yahudiw dun b'a la silamɛw dun b'a la nanatigiw dun b'a la o y'a sɔrɔ jaa diɲɛ kalala bi an karamɔgɔ Badara a y'a ye ni nin hakilila kelen tɛ hakilila min ye diɲɛ suma kunu o kelen de bɛ se ka a suma bi o de la ye nin hakilila ɲuman ta vraiment an b'a fɔ k'a fɔ a ma ko le visionnaire a ka kuma la ko vivre ensemble ça se lever ensemble. Ne min ye ni association nin sigi kun na a bɛ hɛrɛ caman lase jama ma silamaya chrétienya landamɔgɔw an bɛɛ ba kelen fa kelen an b'an bolo don ɲɔgɔn bolo pour que jamana nin ka taa ɲɛfɛ ala le y'i bɛɛ bila a ka sira kan donc an tɛna kuma jɛ an bɛ dugawu le kɛ bɛɛ bɛ sira min kan ala ka faamuyaliko ɲuman di bɛɛ ma. kɛnɛ in kɔnɔ maa caman yela ka daminɛ keretan diinɛ tilamaw la silama diinɛ tilamaw ani minnu bɛ tagabolo gɛrɛw la o bɛɛ lajɛlen ye u ka nisɔndiya fɔ a n'u ka kunkɔrɔta ka kɛ ni tulonkɛ wulikajɔ baaraw ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun cɛla ni jɔnjɔndenw ni boɲɛmasegiw ye ni ka sɔrɔ ka kan bɛɛ da ɲɔgɔn ye sangɛrɛ. Min ye pharmacie PO kɔnɔna na a b'a kalama san o san min ye pharmacie PO a y'a kɛ laada ye ka wajibiya yɛrɛ kan VD7 cadre kɔnɔna na a ka senna dolanci belebele a b'a finali gosi wa san 2025 2025 tama bɔ o cadre kɔnɔ ka d'a kan a finaliba gosila VD7 yɛrɛ don sigida FC ale ni FC ADA 13e édition a ta ko 13nan de don min ye sebaya dila sigida ma 4 ani 3 ka kɛ ni tulonkɛ ye min ye maaba caman ye ka bɔ sigida la o caman kun y'a maa kɛnɛ kan min ye kupu yɛrɛ daba Musa Alimami Kulubali ale fana tun bɛ yen nɔ n'ale yɛrɛ ye pharmacie PO tigi ye ani maaba caman gɛrɛw minnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔna na anw yɛrɛ fana ye cilen kɛrɛnkɛrɛnnen wuli ka taa walasa pharmacie PO ka tulonkɛ in ka kɛ tulonkɛ ye min bɛ yanga ba sɔrɔ Yakuba Goyita Seydou Ɲare o tun bɛ yen nɔ Sɛrɛfila TV Jabaramuso tɔgɔ la an ka ɲɛmaadaw ka cɛsiriw fɛ. Ku pharmacie PO jɔnjɔn tako 13nan baaraw kun cɛra Pesobakaw fɛ o min bɛ to ka kɛ sababu ye ka 22 septembre ɲɛnajɛ sankɔrɔta dugu in kɔnɔ ni ko in miirina ɲuman sɔrɔla Famara Kulubali la walasa a ko ka se ka ja diɲɛ bɛɛ ka se ka bɔ a kalama min ye Musa Alimami Kulubali ale min ye pharmacie PO tigi ye ala ni o sababu jɛkulu 23 de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲina compétition kɔnɔ phase de poule tɛmɛlen kɔfɛ min ye 3e place ye o bɛna ta FC Studio da maaw fɛ Star Blende a maaw ɲɛkɔrɔ ɲina jɔnjɔn saraba bɛ sɔrɔ ka na sigida FC ni o Dauphine tun ye bulalama ye ani FC Ada maaw kun kari ɲɔgɔn na baara bɛna daminɛ ni remise ye maabaw olu bɛna bisimila dolantanfogo kan ni ka sɔrɔ ka jɔnjɔn sɛnsɛn ka na bila u ɲɛkɔrɔ olu bɛɛ tɛmɛlen kɔfɛ foliw bɛna kɛ ni ka Mali jɔnjɔn da ɲɔgɔn fɛ maabaw bɛ taa kun a ɲɛ gale di jalatigɛba bɛ sɔrɔ ka ni jɛkulu 2 kun kari ɲɔgɔn na a dolantan tɛ taa yɔrɔ si min ye sigida FC maaw ye olu bɛna coli fɔlɔ don FC Ada maaw bɛ t'o bɔ o min bɛna sigida FC maaw dimi o bɛna u ka dolantan cogo sɛbɛkɔrɔ yɛlɛma o bɛna coli 2nan don ni ka 3nan don o bɛ taa ji min 3 ani 1 kan wagati 2nan na FC Ada maaw ka degedege kɛrɛmɔgɔ ye min f'u ye maa tɛ ala ye ni k'o dɔn u bɛna coli 2 bɛɛ bɔ wagati min na jama bɛɛ bɛna jigiya k'a fɔ gɔntan bɛna ye dolantan in kɔnɔ min ye sigida FC maaw ye u bɛna taa coli 4nan don
dolantan bɛ kun cɛ 4 ani 3 kan. Nka kuma bɛ min kan dɔrɔn denmisɛnnin minnu bɛna balo in tan an mago bɛ la u bɛ se fɛn min na u k'o yira an na u ka ɲɔgɔn to yen ka ɲɔgɔn bana dabila k'a yira k'olu bɛ se balontan de la an mago b'o dɔrɔn de la. Musa Nanbe Kulubali vraiment o yɛrɛ de ye kotigi ye alhamdulilayi hali bi an bɛ dugawu de kɛ ala k'a kɛnɛya. San o san an denkɛ dɔ na o tɔgɔ ye Musa Kulubali n'u b'a fɔ a ma Nanbe a bɛ kubu da denmisɛnw ni ɲɔgɔn cɛ jeunesse nin de bɛ denmisɛnw tin don ɲɔgɔn na san o san nin baara minnu bɛ kɛ an ka foli b'a ye ala ka dugu taa ɲɛ ala ka dugu sankɔrɔta ala ka denmisɛnw bɛɛ kelen ma. Organisé bon mirila duguma kɛ ka denmisɛnw ka bɛn ni u ka kulonkɛ o miiriya an ma miiriya ta an k'u dɛmɛ a sankɔrɔta la. Sifinnakaw an ka denmisɛnw vraiment Mali bɛ lahalaya min na a bɛ degun min kɔnɔ vraiment n'u bɛnna k'a kɛ kulu ye tan ka fɛnkɛ an kɔntannen don a la kosɛbɛ parce que bɛn ni kelenya don badenya ni sinjiya don. Folikan bɛ n bolo ka se n balimakɛ ma n'o ye docteur Musa Alimami Kulubali ye a kɔni dan foyi t'a la a bɛ fɛn k'an ye fɛn min tɛ nin ye an bɛ dugawu kɛ ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala k'a sara kɛ alijinɛ ye kuma foyi t'an bolo k'a fɔ a ye ala k'a sara ani cɛya yɛrɛ. Mais ni wulikajɔ in ka ɲɛsin sifinnakaw ma ni an ka parrain n'o ye docteur Musa Alimami Kulubali nin tɛ a siɲɛ 13 ye wa o siɲɛ 13 kɔnɔna na fɛn caman kɛla kɔnɔ denmisɛn sifinnamɔgɔ caman kalasola ɲɔgɔn na a waatiw kɔnɔna na ka taa daminɛ na fo ka na se sisan ma donc o b'a yira an na k'a fɔ ko a lawulila cɛ bɛɛ ni kan bɛɛ de cɛ ka sifinnamɔgɔw kalan ka don ɲɔgɔn kan. Farikolo ɲɛnajɛ yɛrɛ fana lawulila ka farikolo bɔ ɲɔgɔn na hali n'a danna olu ma o kalasoli min bɛ kɛ kalo kelen kɔnɔna na a b'anw ka sigida yiriwa a b'anw ka sigida yiriwa ni adamadenya tin toli ye ɲɔgɔn na k'a daminɛ a daminɛ na fo ka na se bi yɛrɛ n'an bɛna se a kuncɛni ma an ma basi foyi mɛn a la o b'a yira k'a fɔ kɛnɛ mun de don a ka di mɔgɔw ye donc vraiment a ka an ka kɛnɛ in a labɛnbagaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya commission d'organisation. Famara Kulubali ni miirina ɲuman bɔra ale min na a ye nabaw bɛɛ fo n'u k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya Musa Alimami Kulubali pharmacie PO tigi. An y'a ta juste parce que anw ye bɛsobakadenw ye anw bɛ ala kɔni y'a kɛ anw ye kalan kɛ ka taa diɲɛ fan wɛrɛ fɛ mais an hakili bɛ bɛsoba la an y'a ta n'o hakilina de ka na an sifinnakaw fara ɲɔgɔn kan k'an ka dugu fara ɲɔgɔn kan autour dɔn de ballon yɔrɔ danfara caman b'a a daminɛ don na ka na se bi ma an y'a daminɛ don min na an y'a daminɛ ni kulonkɛ ye i n'a fɔ girɛnko ye nɔnɔbara de la bon bi alhamdulilayi an filɛ nin bi coupe valeur ta la fo 60,000 la bon folikan bɛ n bolo ka sin an dɛmɛbaga fɔlɔ ma n'o ye docteur Musa Alimami Kulubali an b'a fɔ an tɛ sɛgɛn a foli la bɛsobakaden bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ fɛn fɛn sen sera k'a ta ka se yan ne tɛ se ka foyi wɛrɛ kɛ ni folikan tɛ ka nisɔndiya foli kɛ ka sin an ka autoritéw ma. Baara in bɛ ka sɔrɔ ka na kun cɛ ni jɔnjɔn dilen min ye jɔjɔlawanɛ dulacilawanɛ fo ka taa se maa min kɛra magale ni ka cole dayɛlɛ finale kɛnɛ kan 3e place ma FC Ada ma fo ka taa se sigida FC ma yɛrɛ ma o bɛɛ lajɛlen ye donbolo sɔrɔ ka taa so. Baniya dolanci cila septembre kalo tile 27 sibiri don karamɔgɔ ka kuru kɔnɔna na a kɛla sababu ye ni ka senandɔjukulu bani na bɔnaw ni an ka bɛn maaya la kunkari ɲɔgɔn na senandɔlanci kɔni jaabi firikɛla kosɛbɛ ka d'a kan bima ma yala seba ma yala o yɛrɛ k'a fɔ k'a kuncɛla 3 la dɔw ko k'a kun yɛrɛ cɛla cogoya dɔ la ten ayiwa mana kɛ cogo o cogo Alasani Hayidara ninnu kɔni o tun bɛ yen nɔ an ka ɲɛmada sɔrɔlenw fɛ. Famille Sirifila ka san o san anniversaire hukumu kɔnɔna na bani n'a bɔnaw kanubaw ye a laɲini ka dolantan belebele organiser ɲinanta in na dolantan min bɛ bani n'a bɔnaw ani association AKBM kunkari ɲɔgɔn na bani n'a bɔnaw n'olu donfini kun ye nɛrɛmugulama ye association AKBM n'olu donfini kun ye bulalama ye dolantan in daminɛna ni Ased Ibrahim Hayidara ka coup d'envoi ye talatigɛbaga ka file kɔ dolantan in daminɛna ni bani n'a bɔnaw ka bagabagali caman ye association AKBM maaw fanfɛla la bagali min bɛna to sanga fɔlɔ kɔnɔna na bani n'a bɔnaw u bɛna bi kelen don sanga fɔlɔ kɔnɔna na
kelen ko association akabɛn maaw bɛ taa o égaliser sani u ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔw kɔnɔna na. Sɛgɛnnafiɲɛbɔw kɔfɛ dolantan in bɛna seere kosɛbɛ équipe fila in ni ɲɔgɔn cɛla la. Barisa Bani na a bɔnnaw olu bɛ taa filanan don groupe akabɛn maaw olu bɛ taa o égaliser ka dolan kɛ 2-2 ye. Sani dolantan ɲɔngiri wagati cɛ dolantan banna 3-3 la. Sebaya taara ka di Bani ani a bɔnnaw ma. Goyi ye n'an b'a wele ko penalty tan. An bɛ Ala de fo ka Ala tanu ka Ala barikada ka Ala waleɲuman dɔn. E ye ɲininkali min kɛ o diyara n ye kosɛbɛ. Diinɛ ti ɲɛkumu ye. Kuma dɔw la ka to ka nisɔndiya ɲɔgɔn kɔrɔ k'a fari foni ne hakili o fɛnɛ bɛ diinɛ na. Donc an karamɔgɔ Sherifu Usmani Madani Hayidara Ala ka nafa n'a barika ye. Ale ka denbaya ka anniversaire hukumu kɔnɔna na. Bani n'a bɔnnaw an y'a kanu ka ntolanci boloda ani AKB mun ɲɔgɔn cɛ n'o ye an ka bɛ mayala ye min hakilina bɔra Badara Ali Usmani Hayidara la ka yira k'a fɔ famille nin ko bɛɛ ye kelen anw bolo. Donc o ntolanci de tun bɛ an fɔ k'a fɔ a to ten sabu n'i ye maaw wele n'i ye maaw ye ko a bɛ mɔgɔ fari foni surtout an ka Sherifulakaw famille bɛɛ de tun bɛ yan sabu ni karamɔgɔ den kelen yera kɛnɛ kan karamɔgɔ den bɛɛ b'o kɛnɛ kan. Donc an bɛ Ala de fo tiɲɛ yɛrɛ la an mɔgɔw y'an ka wele jaabi a yɛrɛ ye terrain kɛcogo ye fan bɛɛ falen don o la ballontan kɛra wa a kɛra wasa ye mankan ma bɔ a la foyi ma bɔ a la o la an bɛ Ala de fo la ka Ala tanu vraiment. An bɛ foli lase nabagaw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ sen bɛ kɛnɛ kɔnɔ yan an ka foli bɛ a bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sherifula du bɛɛ lajɛlen ani an ka Seydaba min yɛrɛ b'an bolo n'o ye Seyda Nafisa Hayidara ye an b'a fo Sherifula du bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ale de fɔlɔ sera kɛnɛ kɔnɔ yan fɔlɔ an dalen b'a la tɔw bɛ kɔfɛ ka na donc an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen vraiment an nisɔndiyalen don an fari fonnen don comme le 30 septembre an bɛ Sherifidenw bɛɛ lajɛlen ka anniversaire kɛ donc bi an nana ka na dɔlaciba kɛ an ka bɛn maya la ani Bani n'a bɔnnaw olu de bɛna jouer bi ni Ala sɔnna a ma an b'o nisɔndiya kɛnɛ de ka yan nɔ. Ka barikada ka Bani n'a bɔnnaw fo tiɲɛ yɛrɛ la ne ye Bani n'a bɔnnaw ka vice présidente de ye donc an y'a lajɛ ka ni ballontan ye organiser ka don baara kɔnɔ ka bila baara ɲɛfɛ pour que dɔ ka se ka fara nisɔndiya ani farifoni ka bɛɛ ka se k'i ɲɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna cogo min na an y'a dabɔ kama e b'an bolo ka minnu kɛ baara in kɔnɔ min tɛ nin ye quoi ballontanw ni fɛn wɛrɛ an bɛ an sigi n'o ye san wɛrɛ minnu ma se ka koro ɲinɛ san wɛrɛ an b'olu koro ka fara baara in kan ni Ala ka jɛ jama ka nisɔndiya kɔfɛ Ased Ibrahim Hayidara a ye folikan di jama ma ani k'a ka nisɔndiya yira dolantan ye hukumu kɔnɔna na. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ bɔra yɔrɔ yɔrɔ ka na nin kɛnɛ in kan nisɔndiyara danti nisɔndiya min na et puis ballontan ɲuman tɛmɛna a kɛra hɛrɛ kɔnɔna na a kɛra nisɔndiya kɔnɔna na donc an bɛ Ala deli halisa Ala k'a tɔ kuncɛ o kɔnɔna na ni ɲɔgɔnna caman bɛ Ala k'a yira an na a bɛ ka kɛ bonya min kama ka ɲɛsin karamɔgɔ n'a ka du ma yarabi Ala ka ko bonya ye Ala k'u yɛrɛ sara Bani n'a bɔnnaw yarabi Ala ka n'u sara olu minnu tɛ sɛgɛn kuma bɛɛ u bɛ ni ɲɔgɔnnaw boloda karamɔgɔ n'a ka denbaya tɔgɔ la Ala ka n'u sara Ala k'a bila mizani na minnu yɛrɛ y'a ballon tan Ala ka hɛrɛ ka n'u ye minnu nana lajɛ Ala ka hɛrɛ ka n'u bɛɛ sɔlala mɔgɔ an baraji ka kɛɲɛ ni jama ka nisɔndiya ye groupe Bani na a bɔnnaw kanubaw nisɔndiyara kosɛbɛ jama ka bɔli la ka na ɲɛnajɛ in lajɛ u bolo anniversaire hukumu kɔnɔna na. Fɔkɛ sababu an bɛ taa Kuremalekaw fɛ ka kɛɲɛ ni u ka sena dolanci ta kɔ duruna ye ni jɔnjɔn min tɔgɔ dalen don Ala ma hinɛna Musa Hayidara la min ye FC Mambi o ye sebaya sɔrɔ FC bɛɛ kan 2-1 ayiwa Kuremalekan caman yɛla a kɛnɛ kɔnɔna na Yakuba Goyita Samba Traoré o tun bɛ yen nɔ Sherifula TV jamanso tɔgɔ la an ka ɲɛmaadaw ka sɔrɔlenw fɛ. An bɛ Kuremale kɛrɛnkɛrɛnyana jɔnjɔn min bɛ to ka da association Kuremalekadenw fɛ walasa ka tâche bila kɛ ka ɲɛsin Musa Hayidara ma o tako duruna kuncɛli baaraw kɛnɛ kan cɛ ani muso denmisɛnnin ani mabakɔrɔbaw bɛɛ lajɛlen de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kuremale tɛrɛba sanfɛ ka sabuya kɛ ni cɛba ye baaraba min kɛ ka sɔrɔ k'a kɔ don min ye ɲinata baaraw ye u tun kɛlen bɛ ka jɛkulu 16 de fara ɲɔgɔn kan dolantan kun fɔlɔ tɛmɛlen kɔfɛ min ye FC Mambi mɔgɔ ye ni o dofini tun ye orange lama ye ani FC Bemba mɔgɔ olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a baarabila fɔlɔ kɛnɛ kan Mali jɔnjɔn dalen kɔfɛ ani foli ni ladilikanw min ye ni jɛkulu fila ye u bɛna suru ɲɔgɔn kan an b'a ye camancɛ kɛlɛ fanga de bɛna bonya kosɛbɛ dolantan in kɔnɔ
bagabagalo caman fana bɛna sɔrɔ ka kɛ nka a ma ɲɛ min kɔ FC Mambi mɔgɔw de bɛna fɔlɔ ka coli yari o bɛ taa ji min o kan 1-0 wagati filanan na halisa FC Mambi mɔgɔw o bɛna coli filanan don o kɛlen FC Beba mɔgɔw fana bɛna o ka wulikajɔ bonya o bɛna falelu caman kɛ o min bɛna kɛ sababu ye o bɛna coli 1 sɔrɔ ka don nka o n'a ta bɛɛ dolantan bɛ taa kun cɛ 2-1 kan. Bon tiɲɛ yɛrɛ la wulada in na n kɔntana tout d'abord an bɛ Ala fo ka barikada compétition a daminɛna hɛrɛ ni baden na a daminɛna a kuncɛra a kuncɛcogo la je pense que an ye coupe ta on a mérité notre coupe et puis l'équipe adversaire aussi n'a pas démérité donc je pense que le meilleur a gagné ce soir. Musa Jara ka coupe do Musa Jara ye cɛ min ye lujuratɔ tun don mais cɛ ma a dan k'i ka kɛnɛ o mɔgɔ man ca dɛ Musa ye ko caman kɛ bon ni sigira sen kan k'a fɔ ko Musa ka coupe don a b'an bɛɛ lajɛlen nisɔndiya ne kɔni bɛ foli di nabaga bɛɛ ma ka foli di maire ma ale de ko nin sigi sen kan kana ɲina sababu kɔ dɛ ni sababu min y'a la o ye maire de la an bɛ foli da n'a ka conseil bɛɛ ma ka foli di tigilankayi bɛɛ ma fɛn fɛn n'i sen sera yan an bɛ foli di bɛɛ ma min kabaga kɔni bɛ na san o san FC Mambi Keita de bɛ coupe ta an b'a ɲini sa tɔ ninnu fana a kɛ jija a fana kɛ coupe a ka falen sa a ka bɔ Mambi ka kan na ka taa kan wɛrɛ la. Kuremale jeunesse président ye nabaw bɛ fo kɛrɛnkɛrɛnyana dugu ɲɛmɔgɔw. Ni ko jeunesse ko dugu ni ko jeunesse ko jamana ne kɔni b'a ɲini commune bɛnkadi denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen fɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka hakili ka kelen pour que commune bɛ se ka taa cogo min na donc o de kɔni ne ka hakilina ye komi an ka transition président n'o ye Asimi Goyita a y'a fɔ a sigi waati ko n'ale binna ko c'est toute la jeunesse qui a échoué donc n b'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw an bɛɛ lajɛlen bɛ transition kɔ donc an bɛ foli di an ka dugutigilankaw ma ka foli di an ka maires ma ka foli di an ka autorités ma olu minnu y'an dɛmɛ an ka baara in na ka na se bi ma tiɲɛ la a daminɛna tolo na donc an filɛ yɔrɔ min na mankan foyi ma bɔ a la donc o foli di an ka sécurité ma. Kɛlɛ bonya a n'a karama tun taara ka di maa min ma a ma bɔ kuma kɔnɔ fiyewu n'a ma foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin ko labɛnbagaw ma ani ka sɔrɔ ka n'a ka kuma bɛɛ kun cɛ ni ladilikanw ye ka ɲɛsin sinfilakaw ma. Vraiment an sɛbɛn don bi kosɛbɛ c'est nin y'a san 5 an bɛ kɛ ko sigi sen kan an ka sɔrɔ tun bɛ yan a tun ye namara ye a fatura ka sababu kɛ balonko de ye an ye ko sigi sen kan nin y'a san 5 de ye san o san an bɛ match bolola k'a bɛn a tɔgɔ ma ko bɛna ni bɛn ye an b'o fɛɛrɛ tigɛ o fana ne y'o ta dɔ de ye même fɔ jeune ye dɔrɔn an ka président ko n'a ye joué ko jeune bɛ joué an bɛɛ jeune de ye an ka jɔ cogo bɛɛ la bɛn ka cogo na ɲɔgɔn cɛ ko bɛna bɛnbaliya ye Mali kɔnɔ commune kɔnɔ dugu kɔnɔ an k'o éviter ni min ye gɛlɛya kɔnɔ an ka ɲɔgɔn bɛ gɛlɛyaw la ka dugu la yiriwa ka jamana la yiriwa wa an ka laɲini a ka to ba la. wulada n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan denmisɛnninw ka ntolanci hukumu de kɔnɔ an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ an balimakɛ Musa Haidara Ala ka hinɛ a la ale banna nin y'a san 5 ye o kama commune denmisɛnninw y'a lajɛ a laɲini k'a fɔ u bɛ fara ɲɔgɔn kan san o san ka tasi bila kɛ ka taa nin cɛba nin ma a tun cɛsirilen tɛ denmisɛnninw ye tun cɛsirilen don dugu la ni Ala y'ale ta ka tagali sababu yɛrɛ kɛ ntolantan ye parce que a bɔtɔ tun don ntolantan yɔrɔ a ka fatuli kɛra donc o ɲɛnajɛ tulonkɛ a ka kan ka ye o kɛnɛ kan donc k'an bɛ denmisɛnninw fo maa o maa sen donna organisation nin na ka daminɛ an ka dugutigilankaw la ka na jeunesse la musow kurmaninkadenw fɛn fɛn sen donna nin baara nin kɛli la mairie ko an nisɔndiyalen don an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye maire ko k'u ka yira denmisɛnninw na commune nin ye denmisɛnninw ta de komi jamanakuntigi yɛrɛ y'a fɔ jamana nin ko bɛɛ an b'a kɛ k'an jigila denmisɛnninw de kan donc wura nin na maa tɛ yen min cira maa tɛ yen min gagné c'est la jeunesse qui a gagné. Ni baara in bɛ ka sɔrɔ ka n'a kun cɛ ni jɔnjɔn dili min ye FCB ba mɔgɔw ye ni olu ye jɔyɔrɔ filanan ta olu ye enveloppe sɔrɔ FC Mambi mɔgɔw olu min kɛra ɲɔgɔnmada ɲɔgɔnma ye olu ye sagajigi 1 ani enveloppe sɔrɔ. N'an bɔra kuranbɛlɛkaw fɛ an ma kunda Bamakɔ kɔnɔna na sigida 6nan commune 6 Yirimajɔ E24 énergie tɔgɔ la jɔnjɔn Majide Gala n'o y'a baden donaci a tun bɛ ka ci a cila kunun kari septembre kalo tile 28 san 2025 Yirimajɔ terrain ba kan Yirimajɔ dugukɔrɔ u b'a fɔ ten ko Yirimajɔ dugukɔrɔ a kɛra sababu ye Iba Aidara ka senadɔjukulu tɔn ani comédien o de kara ɲɔgɔn na kun cɛla kira ni karangolo ka taa Iba Aidara fɛlɛmaw a n'a ka équipe kanu na Adama Samake Baba Keita tun bɛ yen nɔ Sherifla TV jɔyɔrɔso tɔgɔ la an ka ɲuman da o ka senadɔnajini fɛ
E24 énergie tun ye ndolaci belebeleba labɛn. Ndolaci bi n'a kɛra Yirimajɔ dugukɔrɔ ndolaci terrainba sanfɛ. Ndolaci belebeleba in a tun bɛ tɔn 2 bila ɲɔgɔn na. Iba Aidara ka ndolaci jɛkulu ani Mali ɲɔgɔnbɔlaw ka ndolaci jɛkulu n'a b'a fɔ a ma ko komijɛnw. Foli baaraw tɛmɛnen kɔfɛ denbajalatigi Awa Tarawele a bɛna ndolaci baaraw daminɛ n'an b'a fɔ a ma ko coup d'envoi symbolique. O kɔfɛ Iba Aidara n'a ka délégation bɛ kɛnɛ sɔrɔ. Foliw tɛmɛnen kɔfɛ ndolaci baaraw bɛna boloda. Ndolaci daminɛninw na Mali ɲɔgɔnbɔlaw ka ndolaci jɛkulu bɛ wulikajɔw bonya sanga kun fɔlɔ la. O tɛna fɛnba di. A bɛna to la sanga damadamani kɔfɛ Iba Aidara ka ndolaci jɛkulu olu bɛna yɛlɛmaliw bila sen kan. O yɛlɛmaliw senfɛ olu bɛ ɲɛda kura da. Ka occasion créer ndolaci kɔnɔna na nka o tɛna fɛn di. An bɛ taa sɛgɛlafiɲɛbɔ la fu ani fu. Ndolaci tako filanan bolodalen Iba Aidara ka ndolaci jɛkulu olu kɔni bɛ i sen na ndola kan. Ka occasion créer. Occasion bɛna kuncɛ mun na sanga 55 wagatiw la olu bɛna cɛlu kelen sɔrɔ ka dun. O cɛli to don maa wɛrɛ fɛ Moriba Samake ni Kalamani 9 b'a kɔ la. O cɛlu donnen an tɛna cɛlu wɛrɛ a ko kɔnɔna na. A bɛ kuncɛ 1 ani fu ka taa Iba Aidara ale ka ndolaci jɛkulu o kanu na. Fara bɔra k'a fɔ cogo min na n'i y'a bi an n'an ka productrice ye ɲɔgɔn fɛ n'o ye Awa Tama boisson barikaman bɛ yan n'o ye E24 a ye balontan dumanba min labɛn bi donc an b'o kɛnɛ kan donc an content don an kɔni tɛ se ka foyi fɔ boisson in c'est la meilleure qualité donc mɔgɔw ka bɔ u k'a san E24 an bɛna jɛnsɛn diɲɛ fan bɛɛ la an yɛrɛ dɔnkili dumanba dɔ da la ni Ala ka jɛ ye. Minisi Yasara ne yɛrɛ denmuso de ta ye E24 ye. A nisɔndiyalen don bi n'Ala sɔnna ma nin tɛ k'a fɔlɔ nin tɛ k'a laban ye. Événement fɛn o fɛn bɛ yen ni a bɛ farikolo ɲɛnajɛ fɔ E24 bɛ n'i jɔyɔrɔ fa bɛɛ lajɛlen na n'Ala sɔnna ma wa quartier Bamakɔ quartier 38 bɛɛ lajɛlen an bɛ mun na bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'Ala sɔnna ma. An bɛ min fɔ jeunesse ye u ka E24 k'i taabolo ye a sukarotan de a sukaroma de E24 a ka sportif ma. Bon, an ye organiser balontan ye organiser pour que an bɛ se ka jeunesse fara ɲɔgɔn kan farikolo ɲɛnajɛ don a ka ɲi hadamadenw bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na la bon quand même jeunesse bɛ fɛn fɛn la ne yɛrɛ jeune ne bɛ don a ko la ka jɔ u bolo an ka boisson n'o ye E24 ye an nana n'a ye ka maliyɛn bɛɛ lafiya n'Ala sɔnna ma E24 bɛ na ni ɲɔgɔnna caman kɛ hali fɛn minnu tɛ balontan an b'u caman kɛ hali tout récemment an kan ka chèque di dɛsɛbagatɔw ma i n'a fɔ minnu fatura ka denw to u baw bolo donc congé ta in na an bɛ k'an se k'o bɛɛ la n'Ala ni kira ma basi kɛ an bɛ n'o fɛnɛ diya u ye an bɛna chèque di dɛsɛbagatɔw ma falatɔw fɛnɛ ma u bɛ se ka taa kalan ɲɛ cogoya min na don dɔ la ka se ka kɛ fɛn dɔ ye mɔgɔ mɔgɔ sen y'a se an bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen fɛn min ma u natɔ sɔrɔ o kɔni u tatɔ sɔrɔ an ka foli bɛ an ka Mali comédien bɛɛ ye bɛɛ bɔra k'an jaabi n ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Chérifkɛ yɛrɛ ye parce que n t'a dɔn n bɛna nin joie fɔ cogo min na quoi a bɔra ka n ka ko min kɛ koba ye n bolo a diyara n ye kosɛbɛ nin ye Chérifiya kɛcogo ye. Invité d'honneur Iba Aidara a nisɔndiyara kosɛbɛ a y'a jira ko ni n'a ɲɔgɔnnaw cayara sigida la k'o bɛ sigida taga ɲɛfɛ. Donc an bɛna nisɔndiya min kɛ ɲɔgɔn kɔrɔ o ka ɲi jamana ma wa o k'an yɛrɛ dusukun ma parce que Mali mago bɛ nisɔndiya ani paix de la maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ bi o fɛn min ye sababu belebeleba ye balontan b'o la donc an b'o kɛnɛ kan vraiment bɛɛ nisɔndiyalen don yan an bɛ Ala deli halisa an ka jamana Ala k'a basigi Ala ka nin caya an ka jamana fan bɛɛ kan mɔgɔw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ka tɛgɛ don minɛn kelen kɔnɔ u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an b'o de ɲini jamana n bɛ Awa fo parce que ale de invité ka na nin kɛnɛ kan je suis là comme invité d'honneur donc vraiment nisɔndiyalen don kosɛbɛ ani comédien minnu joué donc tout de suite nisɔndiya kama an bɛna comédien ka baara jigin so sisan sa bɛɛ bɛ taga so n'Ala sɔnna. Iba Aidara mun ka ndolaci jɛkulu ye sebaga sɔrɔ u ye sagajigi kwalen sɔrɔ. Ayiwa min ye fumabugu kɔfɛ min ye barabila dolanci n'o ye finale o fɛnɛ ci la coupe Amara Kante tɔ min y'a sebaaya sɔrɔ o ye mujaw ye a ye tɔ min gosi o kama ko étoile a kuncɛla 3-1 cɛdumakɔrɔba Curubit o kɛra sababu ye ni ka tɔnw fara ka bɔ ɲɔgɔn na sɛnɛdɔci ci la 20 septembre don san 2025 a kɛla mɔgɔba caman ɲɛna Bakari Tarawele Abdulaye Sogodogo o tun bɛ yen nɔ Serifla TV jabarantoso tɔgɔ la an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔ olu fɛ. Mujaw tɔgɔ la jɔnjɔn finaliba dasira Fɔnbabugu la ka kɛ ni 22 septembre ɲaɲali hukumu kɔnɔna ye a kun kelen de ka tɔn 2 min bila ɲɔgɔn na sa o ye FC Mujaw ani FC Étoile na ale don fini ye bulalama ye
jama bɔra kosɛbɛ kana nin ko in seereya foliw tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ ani coup d'envoi symbolique équipe fila karila ɲɔgɔn na dulanci dumanba dulanci min ni a wulikajɔ bonyana kosɛbɛ bi ta fanfɛla la sabula équipe fila bɛna cɛliw sɔrɔ ka don wa dulanci kɔni bɛ ba 2-2 o bɛ kɛ sababu ye tɔn fila o bɛ taa ngɔyintan na o kɔnɔna na min ye FC Michel ale sen da bɛna ja sabula olu bɛ 3 sɔrɔ ka don FC Étoile ta bɛ kɛ 1 ye o bɛ kɛ sababu ye FC Michel ale bɛ wuli k'i jɔ ni Coupe Michel ɲinɛnta kɛnɛ ye. An ka yɛlɛma hɔrɔnya la an ye o ɲɛnajɛ de sigi sen kan o kɛ balontan dumanba ye donc hali bi ala ka an ka jamana ala k'a taa ɲɛ mankan ni gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ ala ka a bɛɛ nagasi ala ka bɛɛ ka yɛlɛma hɔrɔnya ala k'a to an bolo. Ale nin y'a dabɔ fɔlɔ ye Amarakanté yɛrɛ an jɔlen ko ɲɛnamaba don wala fana ni kɛnɛ ta an jɔlen ko ɲɛnamaba don an jɔlen ko fɛn dɔ bɛ sigi daga ɲɛ taa ne ni jɔnɲɔgɔn an bɛɛ jɛra ka nin kubu in da ka bɛn ni donba in ma n'o y'an ka hɔrɔnya donba ye ɲɛnajɛ ye ka taa ni hɛrɛ o hɛrɛ sɔrɔ an ka jamana an bɛ se ka an ka dɛmɛ ni kulonkɛ yɛrɛ lajɛ mun de ka mɔgɔw hakili ko in kun cɛlen sa an b'a ye k'a fɔ jɔnjɔn dira maa min dasira final la ani maa min ye kubu ta ɲinɛ ma kɛ meilleur buteur ni meilleur joueur fana kɔ an bɛ dugawu kɛ ko ala ka siɲɛ wɛrɛ ta jira an na. an bɛ bɔ Bamakɔ an ma kun da Nuganikaw fɛ kan min ye Nugani kɔnɔna na ka bɛn ni 22 septembre ɲɛnajɛli baaraw ye FC Kobada ale ye sɛbɛn sɔrɔ FC Tumodo kan a kɛra nin coupe in ye 11e édition senfɛnɛ kun coupe bɔ Baniya kulonkɛ yɛrɛ kuncɛla 1 ani Kanangolo FC Kobada ye sɛbɛn sɔrɔ FC Tumodo kan o de senadulaci in kan o cogoya de la a senadulaci in kɛra kunun kari septembre tile 28 san 2025 a kɛla min ye Nuganikaw ka senadulaci terrain kana na an ka cidenw kun bɛ Nugani kɔnɔna na n'o ye Yakuba Goyita a n'a ka jatera Samba Traoré an ka ɲɛmɔgɔw ka sɔrɔlenw fɛ. Ni ye laada ye min ye coupe badenya ye o bɛ to ka labɛn Nuganikaw fɛ ka kɛ ni 22 septembre ɲaɲali hukumu ye a tako 11 fana baaraw kɛra u ka terrainba sanfɛ a ko kɛra nisɔndiyaba ye Nuganikaw bolo Nugani ressortissants dugudenw fo ka taa se Nugani lamini duguw bɛɛ mɔ bɛɛ lajɛlen de nana somɔgɔ sama ɲini ni kɛnɛ kan a finalba kun kɛlen bɛ ka FC Kobada ni o dofini tun ye nɛrɛ ye ani FC Tomondo kun kari ɲɔgɔn na bisimilaliw tɛmɛlen kɔfɛ Mali jɔnjɔn bɛna da ni ka taa coup d'envoi di min ye jalatigɛba Umar Keita ye o bɛna taa turu forobamugu la tɛgɛrɛ dumaniw kuliw o bɛna terrain bɛɛ lamini jɛkulu fila bɛɛ bɛna ɲini ka dolan di sanfɛla ma sanfɛla b'a fɔ k'a t'a fɛ dugumala b'a fɔ a di yan selikunbeliku olu caman bɛna kɛ nka occasion kelen min bɛ sɔrɔ wagati fɔlɔ mɔmɛ bɛ min ye Musa Dumbiya ye o bɛna o jɛ o bɛ taa ji min fu ani fukan wagati filanan na Dawuda Segu Keita fana bɛna occasion ɲɛnama dɔ jɛ ka taa FC Tomondo kanu na o kɔfɛ FC Kobada mɔgɔw ka dolacila wanɛ Musa Dumbiya tulin kelen min bɛ sɔrɔ ka don dolantan kɔnɔ o bɛna kɛ o sababu ye a bɛna coli don ka bɛn ni sanga 63nan wagatiw ye. Gɛlɛya b'a la nɔgɔya b'a la i n'a fɔ ɲinan ye an san 11 an bɛ compétition kɔnɔna la gɛlɛya caman tun b'a a la mais sisan ala ni kɛla barika la an b'a ka se ka gɛlɛyaw furakɛ dɔɔni dɔɔni quoi mais sisan compétition b'a fɛ ka wuli n'a yɛrɛ fanga ye o gɛlɛya nin kɔni bɛ yen voilà ne kɔni ɲɛ bɛ balontan na cogo min na balontan nin i n'a fɔ balontan nin ta balontan basigilen ba ye fɔlɔ parce que dɛsɛn don ka balon da a yɛrɛ ɲɛ bɛ balon yɛrɛ taabolo la ni bi ko ye gardien ko de sinon na min ye bi sɔrɔ tan ka ko ye bi sɔrɔ n'a ka effort ye o kɔni tɛ kɔni mɔgɔ mɔgɔ ye sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka na finale in participer ka na assister n b'o bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya dugutigilakaw. bon nisɔndiya kɛrɛnkɛrɛnnen ba de b'an na mais n bɛ kuma toujours n bɛ kuma n kɔrɔkɛ de tɔgɔ la n'o Naman Keita de bon kuma mɛ nɔgɔ bɛɛ ma a nisɔndiyalen ba b'a yira ressortissant minnu ye Bamako a ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya o ye fɔlɔfɔlɔ ye ni n'a mɛ baara ni ɲa sababu bɔlen wele dɔ n'o m'a dilan ka na dugu kɔnɔ a tɛ ɲa
comme yan fana ala no mo fana garse kan do jeunesse président comme barab min bari a diala nye foko adama tambe bo ala me bega kuma la de no de dutile ganga kuma Fode Keita ale miti son kluinga fako al kata soro Bamako ni nugani cheka jan san o san a fana bi ya kɛnɛ kan a ka kuma kɔnɔ a ye sinsin chefiw ka bɛn kan. Alhamdulillah balontan in kɔni balontan a ɲɛna a diyara n ye a kɛcogo fana ka ɲi parce que mankan t'a la kɛlɛ t'a la wɔyɔ t'a la san o san an b'a kɛ an ka nin laɲini ye ka dugumɔgɔw gɛrɛ ɲɔgɔn na waati min na mɔgɔw bɛ semaine ni semaine locale ni régionale kɛ mɔgɔw kun gɛrɛlen don ɲɔgɔn na mais depuis a jɔra mɔgɔw ma bɔra ɲɔgɔn na an kɔni y'a kɛ pour que dugumɔgɔw ni dugudenw ka fara an ka commune kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen kan u bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na cogo min na an kɔni an bɛ se ka min fɔ sifinnakaw ɲɛna o la o ye hali bi an k'an bolo di ɲɔgɔn ma faamaw k'u dɛmɛ u ka baara la n'an ye fɛn min ye fɛn min tɛ jamana yɛrɛ bɛ fɛn min contrôle la an bɛ an ka lakanabagaw wele ka ɲɛfɔli k'u ɲɛna lakana cogoya yɛrɛ kama an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen jamana ɲɛmɔgɔ ala ka se ka jamana nin diriger ka don a sago la donc an bɛ foli lase bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnya la an ka dugutigi an'an ka maires. Yakuba Kamiso ale min kɛra nin kɛnɛ in denfa ye a ye nabaw bɛɛ fo n'u k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnyana maa minnu kɛra sababu ye ka ni jɔnjɔn in bila sen kan. Hadamaden mɔgɔ bɛ i ye cogo de la wariko tɛ sanuko tɛ bon ni mɔgɔw dar'i la k'u ka fɛn ta k'a d'i ma i fana b'i jija cogoya bɛɛ dɔ la bɛn kɔnɔ u ni min ka kan i fana k'o yira u la pour que u ka se ka nisɔndiya. Bon dugu minnu filɛ ka nin ko in kɛ nin ne bɛ a dugutigi bɛɛ fo vraiment a diyara n ye n bɛ se ka min fɔ sifinnakaw ye dɔrɔn an ka bɛn de ka ɲi ka tɛmɛ bɛnbaliya kan bɛn ma fɛn fɛn dilan bɛnbaliya t'a dilan balo min filɛ ka taa nin vraiment a kɔni nin y'a san 10 ani dɔɔnin ye an bɛ ka kɛ kɛlɛ ma bɔ a la wɔyɔ ma bɔ a la ne ye entraîneur k'a kɔnɔ ka tila ka dirigeant k'a kɔnɔ bi ala nana denfaya di ne ma o ye garisɛgɛ ye. K'a ta jalatigɛbaw la ka taa se polisilakaw ma maa min ka dolantan ɲɛna ni bɛɛ ye min ka coli cayara ni bɛɛ ye FC Tomodo fo ka taa se Kobada maaw ma o bɛɛ ni fɛn bɔra. Amina Kulukuru mara kɔnɔna na Kanala Morobabugu kɔnɔna na ka kɛ ni 20 septembre ale wuli ka jɔ baaraw ye ni ye Sherifa Ahmed Tidiane Haidara Felamaw o ni kunnafonidibaw media o karila ɲɔgɔn na a kɛra sɛnɛndɔrɔnci min ta in na kosɛbɛ Bɔri Tarawele in fɛnɛ b'a sɛnɛndɔrɔnci ɲɛfɔ an ye an ka ɲɛmada ka sɔrɔ k'a sɔrɔlenw fɛ. Ka kɛ ni 22 septembre ɲaɲalu okumu kɔnɔna ye min bɛ tali kɛ an ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔli san 65nan ɲɛnajɛw ye min ye a Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale kɔni ye dulanci belebele labɛn badenya dulanci min bɛ tali kɛ kunnafonidilaw olu ni Sherif Ahmed Tidiane yɛrɛ ka équipe dulanci kɛra Moribabugu Sherifla Academy ka dulantan terrain na kɛra dulanci dumanba dulanci min ni fan fila bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara an b'a ye k'a fɔ dulanci kɔnɔna na min ye fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni b'u ka seko n'u ka dɔnko yira nka an b'a ye dulanci in bɛ kun cɛ 2 min kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kɔni i ka nisɔndiya yira. An ka équipe ani Sherifu ka équipe de tun bɛ ka jouer n'o ye médiaw ye bi 22 hukumu kɔnɔ Sherifu de ye nin match in labɛn k'a kɛ dédicace k'a dédié an ka 22 la jamana yɛrɛ yɛrɛma hɔrɔnya ye tali hukumu kɔnɔ donc match kɔni a kɛra match dumanba ye match kuncɛla 2-2 de la nin y'a kuncɛli an bɛ foli di Sherifu Ahmed Tidiane yɛrɛ ma ale min ye nin hakilina ta ka jamana yɛrɛ ka dugawu kɛ Mali ala k'a diya ala ka jamana basigi que Dieu bénisse le Mali. An bɛ Sherifu Ahmed Tidiane de fo a ka fasoden ɲumanya la parce que a filɛ ka nin min kɛ nin bi wulada in na nin b'a yira k'a fɔ Sherifulakaw u bɛ min fɔ u da la o de bɛ o dusukun na wa u bɛ ka baara kɛ ni o de ye a ye a jɛɲɔgɔnw bɛɛ wele ka na bi wulada in na le 65e anniversaire de fête de l'indépendance du Mali n'o ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya taliko 65nan ye k'an ka na o ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ bi wulada in na
aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a bɛ ka kɛ bɛn ni keleya kɔnɔna la bɛɛ nisɔndiyalen don Sheriff yɛrɛ ye kelen don ne ye kelen passe a ma o don ale yɛrɛ kelen passe ne ma ne y'o don donc o de ye match kɛ dede ye donc an bɛ dugawu kɛ a ye min fɔ kuma daminɛ la o de don yɛlɛma hɔrɔnya tɛ se ka ta fiyewu fo adamadenw an k'an dusukun kɛ kelen ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais ni yɛlɛma hɔrɔnya tali kɛra ni da ye dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ an ma bɔ an ka jɔnya minɛn kɔnɔ fɔlɔ mun m'an bɔ jɔnya minɛn kɔnɔ an ka kɛ an yɛrɛ ye ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o kɛra jamana in juguw bɛ dɛsɛ donc an b'a ɲini ala fɛ san wɛrɛ 22 o k'a sɔrɔ an ka jamana basigilen don tan ni ka segin bɛ se ka kɛ jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ o k'a sɔrɔ an ka finitigilaka minnu bɛ bolo la olu y'u yɛrɛ sɔrɔ o k'a sɔrɔ degun o degun bɛ Mali kɔnɔ o bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ yen. An bɛ san 2025 la ala sɔnna bi ye 22 septembre ye o la an farala ɲɔgɔn kan ɲɛnajɛ n'o ye badenya balontan ye an yɛrɛ dama an ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka na an nisɔndiya ka bɛn an ka bidonya in ma an bɛ o hukumu de kɔnɔ akademi Shirifila la Moribabugu alhamdulillah folikan o dɔrɔn de bɛ an bolo ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ka tila k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya a kana kɛ da ye a ka kɛ hakilila ye a ka kɛ dusukun ye wa o ti ɲɛ fiyewu fo ɲɔgɔn minɛ ka don da kelen ka bɔ da kelen fasodenw yɛrɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ mais madama n'o ma sabati foyi tɛ yen nɔ k'a fɔ an ka bɔ mɔgɔ dɔ bolo la en tant que an yɛrɛ dama a bolo ma di ɲɔgɔn ma dusukun ma kɛ kelen ye faso bɛɛ ma don da kelen o kɔrɔ an tɛ se k'o ɲɛ sɔrɔ fiyewu o kɔrɔ an bɛ o de ɲini fasoden bɛɛ fɛ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fasodenw an bɛɛ hakililaw ka kɛ kelen ye i n'a fɔ Mali yɛrɛ devise ye min ye miiriya kelen hakilila kelen ani kunsifan kelen o kɔrɔ n'o yera an bolo k'a bɔ da la k'a kɛ baara ye a ka ca la an ka laɲiniw a bɛɛ lajɛlen bɛ sabati ala ka faso in ala ka a bɔ nɔgɔ la hɛrɛ ala ka don a kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ bi ala y'a wilibaga ye hali bi ala k'o wuli ni ala kɛra hɔrɔnba ye. an bɛ dugawu de kɛ ko ala ka Mali ka san 66nan ɲɛnajɛw fana kɛnɛ yira an na. Entreprise Tuluma ale ka senaduraci tun bɛ sen na entreprise Tuluma a senaduraci kɛlen bɛ sababu ye ni ka FC Sema ale ni FC Kirina de kun kari ɲɔgɔn na FC Sema ale birina FC Kirina ɲɛkɔrɔ a kɛla 20 septembre don Yirimajɔ min ye Usman Tuluma ale tun bɛ Yakuba Goyita b'a senaduraci ɲɛfɔ an ye. Mali jɔnjɔn dali kɛra sababu ye ka entreprise Tulema construction maaw ka jɔnjɔn kuncɛli baaraw nu don terrain kolon Kulubali sanfɛ Yirimajɔkaw fɛ Seafood Sema ni o dofini tun ye nɛrɛmuguma ye ani FC Kirina de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kuncɛli baaraw kɛnɛ kan min ye dolantan ye a bɛna kɛ dolantan jijalen ye jɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ nka FC Kirina o bɛna coli fila sɔrɔ ka don wagati fɔlɔ la min ye wagati filanan ye sa Seafood Sema mɔgɔw bɛna o coli fila bɛɛ bɔ o bɛ kɛ sababu ye o bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ Goyitan na o sen fɛ min ye Seafood Sema mɔgɔw ye o bɛ buru FC Kirina mɔgɔw ɲɛkɔrɔ 3 ani 2. Bon, il y a une compétition organisée hakilina wɛrɛ tɛ seulement ka se ka jeunes fara ɲɔgɔn kan donc surtout le 22 septembre donc on a une compétition organisée à finale ka se ka bɛn le 22 septembre ma donc bɛɛ ka se ka kɛ fête bɛɛ ka kɛ nisɔndiya kɔnɔ donc n y'a kɛ o de kama en tout cas nisɔndiyaba kɔni de don an ye fɛn minnu ye donc faamaw ka défilew ni fɛnw na donc minɛ caman nalen don an ka jamana kɔnɔ an bɛɛ y'o ye mais message min bɛ ne bolo k'o fɔ denmisɛnninw ɲɛna k'a yir'u la k'a f'u ɲɛna k'u ka ballon tan ni seulement u kana na kɛ ni kɛlɛ ye quoi minnu kɛra sababu ye indépendance taara donc fɛnɛ ka kɛ hommage ye minnu ye indépendance ta en même temps u b'u dayɔrɔ laban na bi n bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛ monsieur le maire yɛrɛ fo min kɛra parrain ye invité nana n b'u bɛɛ lajɛlen fo. Usman Tulema an jɛna a bɛ san caman bɔ an ma tigɛ ɲɔgɔn na a ye hakilina sɔrɔ ka compétition labɛn an denw ni an dɔgɔninw donc a ye invité ka tila k'an kɛ parrain o de y'a to an ye kɛnɛ sɔrɔ wulada in na donc an nana alhamdulilayi an nisɔndiyara parce que an y'a ye denmisɛnninw minnu bɛ ka jouer avenir b'u la u bɛ se balontan na u jouera fair play fana kɔnɔna na bon u bɛ mɔgɔ jigi fa an bɛ dugawu kɛ dɔrɔn yarabi Usman Tulema a n'a ka entreprise n'o ye
ETC BTP n'o ye sojɔ ni morcellement ni location ye vraiment u donna jigiya min minɛn kɔnɔ ko u jija ka continuer n'a ye hali san wɛrɛ a ka se ka kɛ bon nisɔndiya min b'an na bi an b'a fɔ alihamudulilayi rabil alamin maliyɛn bɛɛ nisɔndiyara bi parce que ɲinan 22 n'i y'a kɛ cogoya la a bɛ mɔgɔ jigi sigi a b'a yira k'a fɔ alihamudulilayi an ka ɲɛmɔgɔw n'o ye président de la transition n'a ka généraux tɔ ani gouvernement mɔgɔ bɛɛ u hakili bi jamana in na. jɔnjɔn dili de bɛ kɛ sababu ye ka baaraw bɛɛ kun cɛ ka taama sabanan na fɔ ka taa se maa fɔlɔ ma o min ye FC Kirina ye maillot paire kelen kelen dira o bɛɛ ma ani enveloppe. Lassine Goïta tɔgɔla jɔnjɔn Gumbiya kaw fɛ o kuncɛla wa sɛnɛdɔ kɛla ka kɛ ni 22 septembre san 2025 cadre de kɔnɔna ye min ye a ta ko 10e édition o don. Lassine Goïta ale ni Gumbiya dugudenw jeunesse kɛrɛnkɛrɛnnenya la o de jɛnna k'o tɛgɛ di ɲɔgɔn ma a sɛnɛdɔnci min ye Sinde équipe de Sinde ale ni équipe de Bagadina o de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kun cɛla kelen ani Karangolo Yakuba Goïta b'a sɛnɛdɔnci ɲɛfɔ an ye. Kumiyakaw bɛ Ala fo ne ka Ala wale ɲuman dɔn ka sababuya kɛ jɔnjɔn min bɛ to ka da Lassine Goïta ani Kumiya sinfilakaw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ min ye a jɔnjɔn ye a ye tako 10 sɔrɔ ɲinata baaraw kɛra o fɛ ka bɛn ni alamisadon ye septembre kalo tile 25 san 2025 don Kumiya tɛrɛba sanfɛ nin ko in bonya a n'a karama bɛɛ tun taara ka di Siaka Goïta ani Karijatu Daw ma ka ta compétition daminɛ don fo ka taa se a labanna don ma min ye Kumiya lamini dugu bɛɛ ye o bɛɛ tun bɛ to ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kɛnɛ kan ɲinata yanga bonyana kosɛbɛ ka sababuya kɛ min ye a siɲɛ 10nan ye meerelakaw fana sen donna o la coupe dabaga tɔgɔma Lassine Goïta o de bɛna final kun ɲɛ gale di o ye dayɛlɛli baaraw kɛ cogoya min na kuncɛli baara fana kɛra o fɛ o cogoya kelen de la kɛnɛ den fa kɛnɛ denba min ye Lassine ka nɔrɔnabila ye n'a mɔni Goïta fo ka taa se monsieur le maire yɛrɛ ma olu bɛɛ lajɛlen ka kuma bolafɛn kelen min kan o ye sinfilakaw ka ɲɔgɔn kanu ni ka fara ɲɔgɔn kan walasa Kumiya commune na taa ɲɛ équipe de Bagadina équipe de Sende équipe de Vaincu ani Kumiya kulu 3 olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ ɲina compétition kɔnɔ dolantan kun fɔlɔ tɛmɛlen kɔfɛ min ye demi-finale kun fɔlɔ ye o nana équipe de Bagadina ani équipe de Jilɛ kun kari ɲɔgɔn na Jilɛ bɛ buru Bagadina ɲɛkɔrɔ penalty senfɛ min ye kun filanan ye sa o bɛna équipe de Kumiya ani équipe de Sende bila ɲɔgɔn na o fana bɛ gɛlɛya kosɛbɛ sabu Goïta de bɛ taa olu fana fara min ye équipe de Sende ye o bɛ sebaya sɔrɔ équipe de Kumiya kan 4-1 o bɛ kɛ sababu ye équipe de Bagadina ani équipe de Sende bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ final ba kɛnɛ kan o min don jama bɛ bɔ kosɛbɛ ka na ko seereya min ye cɛsiri ni jija ye jama bɛɛ bɛna o kɔlɔsi tɛrɛba sanfɛ camancɛ kɛlɛ o fanga bɛna bonya occasion caman fana bɛna sɔrɔ nka a ma ɲɛ min kɔ min ye équipe de Sende ye o bɛna sebaya sɔrɔ équipe de Bagadina kan 1-0 o bɛ kɛ sababu ye jɔnjɔn min bɛ to ka da Lassine Goïta ani Kumiya sinfilakaw ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ min ye équipe de Sende ye san 9 ɲinini kɔfɛ olu de bɛ wuli ka jɔ ni ɲinata saraba ye nka o n'a ta bɛɛ jɛkulu fila bɛɛ ni fɛn bɛɛ bɔ enveloppe o bɛ di équipe de Bagadina ma min ye équipe de Sende ye trophée ni enveloppe bɛ di olu ma. An bɛ segin ka na Bamakɔ kɔnɔna na an bɛ taa Tabakɔrɔ logement social min bɛ yen min ye fitness n'o ye farakisɛ ɲɛnajɛ souverain ye o maaw y'o ka kɛnɛ basigi ka bɛn ni sibiri 2 septembre tile 27 san 2025 maa caman tun b'a kɛnɛ kɔnɔ Bɔkari Tarawele infirmier ka wulikajɔ don an ka ɲɛmada ka sɔrɔ olu fɛ. Fitness ale ye farikolo ɲɛnajɛ min yakubaya ka bon ni wagati nin na Bamakɔ n'a lamini kɔnɔna na a bɛ tali kɛ farikolo bɛ lamaga farikolo ɲɛnajɛ nasira la ani misigi ɲɔgɔn fɛ o la Tabakɔrɔkaw fɛ yen nɔ a édition fɔlɔ kɛnɛ sigira sen kan min kɛnɛ kan nimisi wasa sɔrɔla kosɛbɛ a labɛnbaw fɛ min b'a to u bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ fitness yɛrɛ ye fɛn min ye a tagabolo ye fɛn min ye a baara yɛrɛ ye fɛn min ye a bɛ nafa lase maa ma sira min fɛ ka se ka o ko sigi sen kan kulo ye labɛnni kun bɛ tali kɛ o hukumu kɔnɔna na min kɛnɛ ka kulo labɛnbaw ka nisɔndiya yira kosɛbɛ.
bon hakilina caman y'anw bila nin kɛnɛ in sigi la ka d'a kan n'i ye cité yɛrɛ ta k'a jateminɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛ compétition de football de organiser cité kɔnɔ ka caya donc aw ɲɛ b'a la depuis a daminɛ ne ni n tɔ an caman de bɛ yan fo a ka dɔn k'a fɔ nin projet in maa kelen ma nin ta ba la dɛ ni maa kelen kun y'a ta ba la sisan ma sɔrɔ a ma ɲa an jɛnna ka fara ɲɔgɔn kan nin walasa an ka se ka fɛn dɔ kɛ ka se ka an falakaw ni an balakaw olu ka se ka don a la cogo min na o de kama anw nana ni fɛn ye activité yɛrɛ tɔgɔ ko fitness mais an ka quartier tɔgɔ da la cité fitness c'est comme si fitness min kan ka tɛmɛ cité kɔnɔ ka tila ka thème fɛnɛ ta k'o di activité ma min kɔrɔba tɛ dɔwɛrɛ dɛ i kɛra denmisɛnnin fitinin ye o i kɛra sifinnaka ye o i kɛra maakɔrɔba ye o farikolo ɲɛnajɛ man ka dankari kɛ maa si ka ɲɛnamaya la ne bɛ se k'a fɔ ne y'a kɛ laɲini min kama a sabatira ka d'a kan mun na ne ba k'a daminɛ an dɔgɔninw na ka na se an filanw ma fo ka taa se an fa n'an baw ma bɛɛ lajɛlen sewara bi wa nin fɛnɛ nin siɲɛ fɔlɔ de k'a fɔ ko an falakaw ni an balakaw mɔgɔ ka wele bila o ma ko a ye n'an ka jɛ k'an farikolo ɲɛnajɛ ɲɔgɔn fɛ a ma deli ka kɛ cité kɔnɔ. Quand même farikolo ɲɛnajɛ mun na aw yɛrɛ ɲɛ b'a la ne wasilen don fan bɛɛ fɛ c'est ce qui est demandé pour le corps quand même an ka fɛn dɔ kɛ an farikolo ye o bɛ se ka kɛ farikolo la ɲɛnajɛ ye a b'an permettre ka kɛnɛya sɔrɔ an mago bɛ kɛnɛya mun na k'o bila an bolo kɔrɔ donc farikolo ɲɛnajɛ ninnu an ka jeunesse filɛ ka kɛnɛ dɔ de sigi nin ye donc nin ɲɔgɔnna caman an b'a ɲini ala fɛ ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye n ka foli bɛ commission d'organisation ye kosɛbɛ ka foli ci an ka faamaw ma ka se fo an ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma n'o ye Asimi Goyita ye k'a fɔ kosɛbɛ a ka yɛrɛ ci la comme ale yɛrɛ ko k'ale ni denmisɛnninnakaw de don ale yɛrɛ ye sifinnama ye i b'a fɔ an tɔw bɛɛ lajɛlen jamana kalifalen b'an na bon an jigi b'an mansaw fana ka duwawu kan u ka duwawu kɛ ani jamana in hali sini ala ka jamana in kolo suma ala ka kɛlɛ nati jamana in kɔnɔ ala ka jamana in basigi. An ka jeunesse denmisɛnninya t'a la mɔgɔkɔrɔba t'a la farikolo ɲɛnajɛ ka ɲi bɛɛ ma a diyara ne ye kojugu a bonyara n ma n bɛ an ka sigida jeunes bɛɛ fo a n'a mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ fo u ye ni bonya ta ka d'an kɔrɔ a diyara n ye a bonyara n ma n b'u fo dan tɛ foli min na hali sini n b'u ka bila a la u mago mana jɔ n na wagati o wagati n b'u ka bila a la ne b'a fɔ sigida mɔgɔw bɛɛ ATTbugu sigida mɔgɔw bɛɛ cɛman fara musoman kan an ka to ka nin activité ninnu kɛ kuma kelen-kelen ninnu a ka fisa an ka sigida ma a ka fisa an ka jeunesse ma hali mɔgɔkɔrɔbaw a ka ɲi bɛɛ ma. An b'a fɔ yana ka daminɛ min ye kulo labɛnbaw a kɛbagaw o kɔni o ye kilomɛtiri 4 ɲɔgɔnna tagama o sen na an bɛ dugawu kɛ ko ala ka tako filanan kɛnɛ yira an na. Tɛnɛndon min kɛra ballon d'or ye an t'i o fɔ an ye ni plateau kelen kana na wa kala o cogoya kelen filɛ na Ousmane Dembélé Paris Saint-Germain sɛnɛ dɔrɔncila don o de kɛra ɲina ballon d'or san 2025 ye ani primogɛrɛw dila kɛnɛ kɔnɔ an ka ɲɛmada a kɛnɛ in kɛcogow fɛ. And the winner is... Et les lauréats sont... Arsenal. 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 J'aimerais remercier France Football, l'UEFA et tous ceux qui ont voté pour cette récompense. C'est un véritable honneur pour Arsenal d'être reconnu en tant que meilleur club de l'année. Nous sommes ravis d'être ici et d'accueillir ce prix pour tous ceux qui sont liés à ce club. And the winner is... Et le lauréat est... SG. Récompense qui est très importante pour notre club. Cela montre que c'est le collectif qui gagne toujours, c'est l'équipe qui gagne toujours. Et donc j'aimerais remercier tous mes joueurs, notamment ceux qui ne pouvaient pas être là ce soir. C'est pour ça que je suis ici. Ils viennent de finir leur match. Je les remercie du fond du cœur, notamment notre capitaine Marquinhos, une légende du club, l'entraîneur, les directeurs sportifs. Tɛmɛna ninnu de bɛ dansigi bi farafina kunnafoni na sira ka mun fara n'o ye k'a lase aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani an ka région ni marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ne b'a fɔ a y'a ka bɛn waati nataw kɔnɔna na jamukan nata ani Bɔkari Tarawele Infrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ne b'a fɔ a y'a kan bɛn.